An filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sanga ani waati an b'aw fo dante foli min na ka tila k'a fɔ k'aw bisimila Vision Plus jabaranin sanfɛ ni ye info plus spécial de ye mun bɛna tali kɛ coronavirus kan bi in na coronavirus kɛlen don ka diɲɛ labɔ bi a donna jamana caman kɔnɔ a ye mɔgɔ caman minɛ wa maa caman ni tora la an bɛ don min na komi bi a donna an yɛrɛ fɛ ba Maliba kɔnɔ nka a sela Faransikaw fɛ yen Maliba ɲɛ a ye mɔgɔ caman minɛ Faransi ka tila ka mɔgɔ caman faga Faransi donc olu bɛ Faransikaw bɛ mun dɔn a la anw t'o dɔn a la pour le moment Faransikaw ye mun ye u ɲɛ na ni épidémie kɔnɔna na anw Maliyɛnw anw m'o ye fɔlɔ o de kosɔn an balimakɛ dɔ sigilen no Faransi Maliyɛn don nka a sigilen no Faransi a fɛnɛ bɛ confinement na Faransi présentement a y'a laɲini k'a fɔ a bɛna témoignage dɔ kɛ mun bɛna tali kɛ coronavirus kan témoignage b'a bolo a bɛna lase an bɛɛ lajɛlen ma pour que an Maliyɛnw ani jamana wɛrɛ mɔgɔw an bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo min na Faransikaw ka lahalaya kɔnɔna na u bɛ lahalaya min na bi na an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o ko la ne fa i ni ɲankuma i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ye ani i bɛ baara min na actuellement Faransi yen nɔ Vision Plus lamɛnbagaw ani a lajɛbagaw ne ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ Vision Plus direction ye n ka foli bɛ journalistes ye n ka foli bɛ jama bɛɛ lajɛlen ma ne tɔgɔ Amara Diallo ne sigilen bɛ France de n ye malien ye n sigilen bɛ France donc kalan bolofara ka ca ni Ala ye garisɛgɛ di i ma ka hakili fɛnɛ d'i ma pour que i ka kalan kɛ i ka kalan tɛ dan yɔrɔ kelen ma quoi donc anw kɛra mɔgɔ ye donc anw ye kalan caman kɛ an ye an spécialisé fɛn caman na mais bibi in na n bɛ ka kuma yɔrɔ min kan o ye an ka jɛmukan bɛ yɔrɔ min kan o ye bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan n bɛ ka n ka hakilina di o de kan ne ka baara ye ka kunnafoni di mɔgɔw ma a mana kɛ mɔgɔ suguya o suguya ye fo ni mɔgɔ ma se ma mɔgɔ ma ɲininka n'o tɛ ne ka baara ye ka kunnafoni di mɔgɔw ma kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na dumuni taasira fɛ dumuni ɲuman fana bɛ se ka dun cogo min na pour que ka se ka kɛnɛya di mɔgɔw ma bon ani o kɔrɔ o de ye nutrition et diététique donc je suis conseil en nutrition et en diététique ani mɔgɔ minnu fana n'u fari ka girin u kan n'u b'a f'o ma ko obèse ani mɔgɔ minnu ni bana b'u la diabète tɔw ni tension tɔw ani mɔgɔkɔrɔba minnu n'u si sera hakɛ dɔ la ni u ka dumuni ni mɔgɔ tɔw ka dumuni tɛ kelen ye bilen tuguni donc vitamine min kan ka di u ma olu kan ka dumuni hakɛ min dun u kan ka dumuni minnu dun walasa u ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na walasa u bɛ se ka continuer ka diɲɛlatigɛ kɛ cogo min na voilà donc je suis conseiller en nutrition et en diététique et conseil en nutrition et comportement alimentaire. Ok, merci beaucoup monsieur Diallo a diyara n ye mais i bɛ se k'a fɔ an ye actuellement aw bɛ confinement na Faransi yen nɔ aw bɛ ka aw ka confinement in aw bɛ k'a vécu cogo di a confinement in Faransi yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn na an bɛ don min na komi bi ani personnellement e yɛrɛ bɛ ka confinement a b'i bolo cogo di confinement b'i bolo cogo di Faransi yen nɔ alors des questions min posées kun question min n'i y'a ɲininka la ni ne yɛrɛ ka situation ye mun ye bi in na en France an bɛ cogo jumɛn yɛrɛ la ne yɛrɛ ɲɛ bɛ n yɛrɛ la cogo jumɛn na bi in na n bɛ se k'a fɔ n ko anw kɔni bɛɛ de bɛ so kɔnɔna na an n'an ka famille bɛɛ de bɛ so kɔnɔna na
n'i y'a ye an bɛ bɔ dɔrɔn ni ka taa kursu kɛ mais n'a fɔra ko an bɛɛ bɛ bɔ ne kelen dɔrɔn de bɛ bɔ ka taa n ka kursu kɛ o ye expérience fana ye pour que mɔgɔw k'o dɔn mɔgɔw ka o bila u hakili la famille bɛɛ tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa kursu kɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ bɔ ka taa kursu kɛ n'o tigi bɛ bɔ o tigi b'a ka disposition bɛɛ ta pour que n'a seginna ka na hali n'a sɔrɔla a tigilamɔgɔ nana ni fɛn dɔ ye a kana lase dukɔnɔmɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ma est-ce qu'il y a faamuya donc il faut prendre des mesures anw ka situation ye min ye ne yɛrɛ ta ye min ye ne filɛ so kɔnɔ ne ti bɔ ni ye n bɔlen n bɛ bɔ ka tagama pour que ka n bɛ bɔ 23h ni minuit ninnu kuma la ka tagama une demi-heure o y'a sɔrɔ ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n bɛ n ka tagama kɛ ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma fɔlɔ ye min ye ni n bɔr'o la ni n seginna ka na n bɛ n ka disposition ta n bɛ taa n tɛgɛ ko n bɛ n ka disposition n ye disposition minnu ta pour que ni c'est à dire ni n bolo tɛ se foyi de ma hali ni n bɛ don ka digicode ni n bɛ n ka code taper n bɛ n ka clé de kɛ ka fɛn appuyer ka n bolo ni n senw kɛ ka da u yɛrɛ ka sɔrɔ ka dɔn donc an bɛ so kɔnɔ yan an confinenen de don o kɔrɔ yɛrɛ ye mun ye tɔgɔ wɛrɛ b'a la fɛnɛ c'est de la réclusion c'est à dire que on est tous reclus chez nous an ni mɔgɔ tɛ contact la quoi mɔgɔ tɛ bɔ kɛnɛma kana don i fɛ yen i tɛ taa mɔgɔ bara fɛnɛ donc ça veut dire que c'est très très compliqué an ka situation bɛ yɔrɔ min na bi bi in na vraiment c'est très très compliqué. Ok, merci beaucoup monsieur Diallo. An tulo bɛ ŋunuŋunukan caman na yan Mali kɔnɔ yan an y'a réseaux sociaux caman sanfɛ a rumeur bɛ ka circuler ko Faransi ye vaccin sɔrɔ coronavirus la walima ko remède dɔ de sɔrɔla coronavirus la est-ce que o kuma ye tiɲɛ ye? Bon, vaccin ma sɔrɔ koyi parce que ni vaccin bɛ sɔrɔ vaccin sɔrɔli protocole de don a protocole bɛ se ka 8 mois ta comme a bɛ se ka bɔ 1 mois la fo ka se 8 mois la donc a ko compliqué de don kojugu donc vaccin moi à ma connaissance vaccin tɛ yen n'i y'a fɔ ko vaccin tɛ yen donc o de bɛna n pousser ka n ka recommandation fɔ mɔgɔw ye donc mɔgɔw kana miiri k'a fɔ ko bibi in na ko ni bana in bɛ se ka kɛlɛ ni cogoya in na tan quoi fura min sɔrɔla o fura nin fura jumɛn de don Nivaquine kelen min filɛ nin ye ni o de tun bɛ di anw fɛ yan fɔlɔ tubabu de nana ni Nivaquine ye donc Nivaquine tun bɛ di mɔgɔw ma fɔlɔ ka palu de kɛlɛ après fura caman nana o kɔfɛ antiomaline b'o la fɛn wɛrɛw b'olu la n tɛna se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ parce que médicament dɔw retiré la déjà ka bɔ circulation na parce que a ye kasara lase mɔgɔ caman ma quoi donc Nivaquine ni molécule kɔrɔlen de don o molécule kɔrɔlen ni docteur dɔ bɛ Marseille ko le docteur Raoul o ale de ye komi infectiologue de don a wolola Marseille de safurula a wolola Dakar a wololen na Dakar a somɔgɔw de tun sigilen bɛ yen donc sisan ale de ye a ye baara minnu kɛ fɔlɔ a y'olu bɛɛ de bila k'a ta kɛ recherche ye au niveau de la microbiologie donc sisan ale de spécialisé don infection des maladies tropicales sisan ale de expérience kɛ bana in daminɛ na a y'a mɛn komi ale ye étude k'a kan déjà chinois dɔ de ye proposition kɛ chinois ye ko u bɛ se ka chloroquine ni k'u bɛ se ka a utiliser pour que ka se ka bana in kɛlɛ quoi donc olu y'a kɛ maintenant ça a donné des résultats est-ce qu'il y a faamuya maintenant en France ici ale de fana y'a soutenu k'a fɔ ko effectivement chloroquine bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin bana in ka a lajɔ donc a lajɔli dun o ye mun ye ka bana yɛrɛ éradiquer maintenant n'a fɔra ko a bɛ bana yɛrɛ éradiquer o ta kɔrɔ tɛ ko vaccin sɔrɔla la o
médicament de sɔrɔla fɔlɔ min bɛ se ka yanni fura yɛrɛ fura wɛrɛ ka sɔrɔ a la fura min bɛ se ka bana in kɛlɛ teliya la dans un premier temps kun fɔlɔ la o de ye nin ye n'o tɛ k'a fɔ ko fura sɔrɔla la fura tɛ se ka sɔrɔ la sisan c'est pas possible parce que a protocole ka ca donc tɛna to o bɛɛ la k'o bɛɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna quoi. Ok, merci beaucoup Monsieur Diallo o diyara n ye. Est-ce que e bɛ se ka ladilikan jumɛn de di anw maliyɛnw ma en dehors de ce que les services sanitaires nous ont conseillé? Kɛnɛya tigilamɔgɔw ye ladilikan minnu d'an ma k'an ka olu pratiquer. Donc o ladilikan ninnu kɔfɛ e bɛ se ka mun de fɔ an ye tuguni pour que an k'o fara an boloda la walasa an ta kana kɛ faransi ta ɲɔgɔn ye parce que actuellement bana b'an fɛ yan mais Mali la confinement tɛ yan fɔlɔ. Donc e bɛ se ka mun de fɔ an ye an k'o fara an boloda la pour que an yɛrɛ kana na don confinement na pour que propagation kana na caya Mali kɔnɔ yan. Recommandation jumɛn b'i bolo ko o lase maliyɛndenw ma ana an filɛbagatɔw? Ne ka recommandation ye mun ye nin bɛɛ kɔfɛ mɔgɔw ka a essayer ka u farati kuma kuntanw na kɛnɛma. A ye fatiya kalan a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan bana in barika ka bon nin bɛɛ lajɛlen ma. A barika ka bon nin bɛɛ lajɛlen ma an ka silamɛya ta k'a bila kɛrɛfɛ an bɛɛ ye silamɛdenw de ye. An kana mɔgɔw satɔ ye k'a fɔ jama bɛ ka sa mɔgɔ bɛ sa mɔgɔ bɛ hali mɔgɔ tɛ ka sa mɔgɔ tan mɔgɔ bɛ ka sa kɛmɛ sigiyɔrɔ kɛmɛ. Ni aw nana ka n'aw jɔ aw ye mun mɔgɔw sugu ye ni ka aw ka silamɛya bɛ se ka tɛmɛ magantaw ta kan wa olu ye alikaba fermer olu y'u ka seliyɔrɔw fermer est ce que olu magankaw y'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ko mɔgɔ ka bisimila i kalan est ce que mɔgɔ y'a fɔ ko nin selisɔrɔ in bɛ yen a ye nin kɛ bana bɛ mɔgɔ bɛ kan mɔgɔw u k'o dabila u kana mɔgɔw bila fili la an ka ɲɔgɔn lamɛn bana in filɛ nin ye tan mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ anw yɛrɛ kalan a fura to olu yɛrɛ bolo fɔlɔ donc min fɔra sisan an ka essayer ka an yɛrɛ saniya an ka saniya barika bonya kosɛbɛ an ka kɛnɛmamɔgɔw an k'o olu fréquenteli dabila an ka fɛn caman bɛ yen o de kan ka dabila donc fura ma sɔrɔ a la fɔlɔ fura min sɔrɔ a la fɔlɔ o de ye chloroquine ye i y'a faamuya chloroquine ni ale ni fura wɛrɛw de antibiotique dɔ de bilalen bɛ ɲɔgɔn na a bɛ se ka kɛ antibiotique yɔrɔ wɛrɛ ye mais pour l'instant azithromycine ni o de kelen bɛ ka o de ni chloroquine bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya donc docteur ko professeur ko ale bɛ quantité min di mɔgɔw ma par jour a ye o quantité fɔ i y'a faamuya o de bɛ di par jour maintenant n y'a fɔ cogo min na n bɛ se ka kan k'a fɔ ko protocole min de don fura ɲɛngoya fana b'a la parce que komi nin cɛ in ye n b'a fɔ k'a bila kabini sisan juifu tɛ ni juifu tun don kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ sisan cɛ in ka fura in a tun tɛ fɔ parce que ale ye min fɔ nin ye tan nin bɛ bana kɛnɛya o nin bɛ bana jɔ o bana daminɛna tuma min na ni mɔgɔw ye nin fura ye tali daminɛ dɔrɔn a bɛ bana jɔ en 5 jours a bɛ bana jɔ donc pourquoi attendre 8 mois 8 semaines encore mɔgɔ dama min bɛ sa o 8 semaines kɔnɔna na yanni u ka vaccin bɔ ou bien u k'a fɔ k'u bɛ étude dɔw kɛ pour que ka résultat di mɔgɔw ma n'o résultat faussera dun on va encore attendre 1 mois ka médicament wɛrɛ ɲini tuguni alors que mɔgɔw bɛ ka sa par dizaine par centaine donc cɛ ka fura in de ye k'a fɔ ko a tɛ se ka affirmer à 100% k'a fɔ ko nin y'a fura ye mais pour l'instant fura min kɔni bɛ ka dan bila bana in ka taga ɲɛ la o de ye nin ye n'o tɛ vaccin ma sɔrɔ a la pour l'instant ne bɛ ka actualité suivre tout le temps bon au niveau même de mon travail on a des informations qui viennent donc olu tɛ se ka o information ne tɛ se k'olu labɔ kɛnɛma quoi parce que information minnu don c'est confidentiel
Voilà. Donc, au niveau recommandation, mɔgɔw ka mɔgɔ si kana fura de ta fɔlɔ k'a fɔ k'e bɛ bana in kunbɛn. O ye n ka recommandation fɔlɔ ye. Filanan ye min ye, ni bana déclaré la, bana bɛ déclaré cogo di? Sɔgɔsɔgɔ gɛlɛnnin b'i minɛ. Sɔgɔsɔgɔ gɛlɛnnin ni ani mura bɛna ɲɔgɔn fɛ. N'a ni mura ɲɛna ɲɔgɔn fɛ, farigan bɛ na. Ni farigan nana, i tɛ dumuni, ni kɔgɔ bɛ dumuni na, i t'o dɔn bilen tuguni. I tɛ dumuni yɛrɛ gu dɔn. Ni buteli parfum ciri i nun kɔrɔ sisan, u y'a buteli yɛrɛ gɛrɛli i nun kɔrɔ cogo cogo i t'a suma mɛn. Donc o y'a signe dɔ ye. N'o kɛra sisan, e bɛ min de kɛ wa? Mɔgɔ min kan k'o kɛ, yan'a ka se o yɛrɛ ma, u bɛna commencer tuma min na dɔrɔn, i bɛ fini dɔ ɲini. U b'a fɔ cogo min na, i bɛ se ka percale ɲini, ka percale ɲini ka a labɛn. N'i y'a labɛn, hali n'i ma juru k'a la, i bɛ se k'a labɛn k'i nun ni da datugu n'a ye pour que i ka se ka mɔgɔw tɔw protéger. O min filɛ nin ye tan, o ka teli kosɛbɛ ka mɔgɔw protéger ka tɛmɛ fɛn wɛrɛ kan. I kana gɛrɛ i ka sokɔnɔmɔgɔw la. I denw, i kana gɛrɛ u la. I y'a faamuya? I k'i yɛrɛ bila yɔrɔ dɔ la kɛrɛfɛ. N'i bɛ yɔrɔ yɔrɔ i kelen ka kɛ yen, i y'a mɛn, i k'i tɛgɛ di mɔgɔ ma. Kana to mɔgɔ kana i kɛrɛfɛ min b'a fɛn k'i la. Ni mɔgɔw bɛ fɛn k'i la, u kana a sigi, i yɛrɛ bɛ taa ta. C'est-à-dire que i ka précaution ta pour que i ni mɔgɔw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na. C'est-à-dire que a bɛ mɔgɔ min na, o tigi ni mɔgɔ wɛrɛ de man ka gɛrɛ ɲɔgɔn na tuguni. I y'a faamuya? Donc o ye n ka recommandation ye. I y'a faamuya? Bon, ni n bɛ se ka mun yɛrɛ fɔ tuguni, n bɛ segin a kan. Mɔgɔ kana fɔ ko i bɛ fura ta, ko i bɛ Nivaquine ta, ou bien i bɛ fura wɛrɛ ta ko o b'a kunbɛn. O tɛ. Tant que ni bana in ma déclaré i la, tant que n'a ma fɔ k'a b'i la, i kana fura ta. I bɛ fura ta o kuma de. Wa i bɛ teliya k'a ta fɛnɛ. Ensuite, o ye anw yɛrɛ ka expérience ye. Ɲamaku filɛ nin ye. Ɲamaku ni citronnelle filɛ nin ye. I y'a faamuya? Ani kangaliba, n'a ka d'aw ye, a ye kangaliba ni ɲamaku ɲagami ɲɔgɔn na, a k'o o min. Tout le temps. I y'a faamuya? Mais ɲamaku min don, a b'a barika bonya de. Aw b'a barika bonya. A bɛ farinya yɛrɛ de. N'a farinyara, aw b'a o ni miel dɔɔni ta ɲɔgɔn fɛ. A cɛ, a kalaman dɔɔni quoi. A kalaman, a b'o min dɔɔni. N'a sɔrɔla falaka b'i kan kɔnɔna na, a y'a kɛ cogo bɛɛ la ka falaka in ka bɔ yɛrɛ de complètement. I bɛ a forcer de comme i bɛ sɔgɔsɔgɔ kojugu. N'i sɔgɔsɔgɔra dɔrɔn i b'a ye kari ninnu bɛ bɔ quoi. Kari ninnu n'i y'a bɔ fɛnɛ, a bɔ ka taa a tu yɔrɔ la ou bien ka taa tu ɲɛgɛn kɔnɔ. Kana tu mɔgɔw kɛrɛfɛ. Kana tu kana dingɛ dayɛlɛ k'a bila kɔnɔ parce que n'i y'o kɛ microbe bɛ to yen. Même ni microbe bɛ faga au bout de 72 heures, c'est pas bon du tout. Parce que denmisɛnninw bɛ se ka na kulonkɛ, denmisɛnnin fitinin dɔw bɛ se ka na ŋunuma ka na o yɔrɔ ninnu na, donc a bɛ se ka bana yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ fɛ quoi. C'est-à-dire que il faut s'isoler. Voilà, il faut s'isoler. N'i y'a ye i bɛ ka sɔgɔsɔgɔ, mura b'i la, i fari man di la. N'i y'a ye a bɛ kɛ komi palu bɛ na cogo min na, palu bɛ min kɛ mɔgɔ la, palu daminɛtɔ fɔlɔ. N'o o commencera mɔgɔ la dɔrɔn, donc i k'a essayer k'i gɛrɛ autorité sanitaire la pour que u ka se ka contrôle kɛ n'a sɔrɔla i man kɛnɛ n'i ka kɛnɛ quoi. En tout cas, pour l'instant, mɔgɔ bɛɛ k'i mabɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ. Bɛɛ k'i mabɔ ɲɔgɔn na. O de ye fɛn yɛrɛ, o yɛrɛ de ka jugu bana in dili ma mɔgɔ wɛrɛ ma quoi. Ok, Monsieur Diallo, merci beaucoup. A diyara n ye, a diyara an filɛbagaw fɛnɛ. An b'i fɔ kosɛbɛ dan tɛ foli min na. An bɛ tila ka dugawu kɛ yarabi Ala ka an n'aw kisi coronavirus tɔɔrɔ ma. K'a f'i ye fɛnɛ k'a fɔ ko Vision Plus b'i ka bila la sanga ani waati. À chaque fois ni témoignage b'i bolo ka kɛ, Vision Plus b'i ka bila la. Aw minnu fɛnɛ bɛ k'an lajɛ nin wagati in na diɲɛ fan wɛrɛ fɛ, Vision Plus bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka bila la. Ni témoignage b'aw bolo ka kɛ coronavirus kan sanga ani waati, a bɛ se ka numéro contacter en bas de l'écran. A bɛ numéro contacter sur WhatsApp ou bien appel direct yɛrɛ. Vision Plus bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka bila la. Donc je pense que nin témoignage in a bɛ na mago ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ye.
an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala kana aw bɛɛ lajɛlen kisi coronavirus tɔɔrɔ ma. Minnu bɛ confinement na Ala ka aw ɲuman bɔ confinement na. Bana in ye minnu sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'u kɛnɛya. A ma minnu sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka don olu ni bana cɛ. Ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi bana in tɔɔrɔ ma. Ala ka to yarabi bana in fura a ka sɔrɔ joona joona ka nagasi ka bɔ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ayiwa an filɛbagaw, Monsieur Diallo ka témoignage tɛmɛnen kɔfɛ appel de bɛ an bolo ka a lancer maliyɛnden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma. Appel ye mun ye? Toujours c'est sur coronavirus. Numéro vert de bilalen don Mali kɔnɔ yan ko ni cas suspect yela yɔrɔ o yɔrɔ an ka se ka numéro vert in wele walasa kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ se ka wuli joona joona ka taa cas suspect in ka test kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ coronavirus don ni coronavirus tɛ. Mais bi bi in na jateminɛw kɛra k'a ye k'a fɔ ko numéro vert in a tɛ tɛmɛ yɛrɛ. I bɛ appel kɛ appel tɛ ka don appel tɛ don numéro vert in a saturelen don. Donc o jateminɛw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ appel mun bɛ ka kɛ numéro vert in na a caman ye appel fou ye. Appel fou don pourquoi? Parce que ni appel décroché la i bɛ taa sɔrɔ u tɛ kuma ɲɛnama foyi fɔ. Denmisɛnninw i b'a sɔrɔ a dɔw ye denmisɛnninw i b'a sɔrɔ a dɔw ye u tɛ kan ɲɛnama foyi fɔ. Alors que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko numéro in bilala pour que ni cas suspect min bɛ yen weleli ka se ka kɛ mɔgɔw ka se ka wuli joona ka taa u ka test kɛ ka lajɛ ni coronavirus tɛ. Donc an bɛ mun ɲini maliyɛnden cɛman n'a musoman fɛ an b'a f'u ye u ka sabali. U ka sabali sɛbɛko de don kulonkɛ tɛ kulonkɛnin tɛ bana in banajuguba de don kulonkɛnin tɛ. Donc mɔgɔw kana na numéro vert in wele pour rien quoi pour rien. Appel in caman numéro vert saturelen don mais a yirala k'a fɔ ko a appel kilan bɛɛ pour rien. Actuellement appel tɛ don yɛrɛ a tɛ don. Donc an bɛ welewele de kɛ maliyɛnden cɛman n'a musoman ye denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔbaw k'u ka sabali u ka numéro vert in weleli dabila ni cas suspect tɛ yɔrɔ min na a kana na numéro vert wele. C'est pas bon, c'est pas du tout bon. Parce que i bɛ taa sɔrɔ cas suspect yɛrɛ bɛ yɔrɔ dɔ la a tigi bɛ numéro wele ka sɛgɛn a tɛ don alors que cas suspect bɛ a kɛrɛfɛ a bɛ numéro wele ka sɛgɛn appel tɛ don parce que numéro saturelen don. Donc an bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka nin ko kɛ sɛbɛko de don mɔgɔw k'a kɛ sɛbɛko ye kulonkɛko tɛ. Numéro vert ma dabɔ kulonkɛnin kama non k'u ka sabali an ka ta ni sérieux n'a ma ɲɛ ko bana in donna an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ kelen kungo tɛ bilen an bɛɛ de kungo don a kɛla an bɛɛ de kungo ye. Donc appel fou ninnu an k'olu dabila an ka numéro vert in an ka respecter. Numéro vert in man ka wele abada ni cas suspect tɛ en tant que ni cas suspect tɛ numéro vert in man ka wele. Donc ko mɔgɔw ka sabali u ka numéro vert in to yen a dabɔla mun kama an ka utiliser o kama dɔrɔn. Donc ni ne kun ye appel ye k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan n'aw ye appel in sɔrɔ aw fɛnɛ k'a partager pour que ni mɔgɔw min y'a ye o fɛnɛ ka se k'a partager ka mɔgɔw la sensibiliser k'a fɔ ko numéro vert ma dabɔ appel fou kama a dabɔla dɔrɔn ni cas suspect mun yela coronavirus kan numéro vert ka wele k'o cas suspect ɲɛfɔ. Ni numéro yɛrɛ tɛ ka don a bɛ kɛ cogo di? An b'a kɛ cogo di? Numéro ma don. Par exemple 100 cas suspect dɔ ka kɛ ne kɛrɛfɛ. Moi je veux appeler. Appel ma tɛmɛ. N b'a kɛ cogo di? N bɛna se ka wuli joona teliyala joona cogo di k'a fɔ ko n bɛna o cas suspect masina ta ka n ɲɛsin n'a ye dɔgɔtɔrɔso jumɛn na? A bɛ se ka kɛ dɛ mais ça va prendre du temps. Alors que ni numéro passé la dɔrɔn ne dan ye k'an yɔrɔ fɔ dɔrɔn pour que dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ka se ka na teliyala ka n'u ka test kɛ teliyala ka banabagatɔ ye masina in ta teliyala k'a bila quarantaine na teliyala k'a sɔrɔ a ma se ka mɔgɔ yɛrɛ contaminer. Mais ni ne ma numéro sɔrɔ n'a fɔla ko ne yɛrɛ ka banabagatɔ in ta n yɛrɛ ye ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la de 1 ne mun b'a ta
a bɛ se ka kɛ a bɛ ne minɛ. De deux an bɛ don mobili min kɔnɔ ka taa a bɛ se ka kɛ o chauffeur kɛ b'a contaminer. De trois an bɛ tɛmɛ fan o fan fɛ a bɛ se ka kɛ o mɔgɔ dɔw b'a contaminer. N b'a kisi n'a ye Ala k'a don an n'a cɛ. Exemple de don k'a fɔ mɔgɔw ye. Donc mɔgɔw ka sabali u ka numéro vert in to yen. En tant que cas suspect a kana na numéro vert wele pour rien ka numéro saturé. Fo ka taa se k'a fɔ mɔgɔ minnu mago b'a la yɛrɛ olu yɛrɛ ka appel tɛ ka don tuguni. Donc an filɛbagaw n b'a ɲini aw fɛ a ka nin appel in a ka partager pour que bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ numéro vert ko la. An b'aw fo dante foli min na a y'aw sɔgɔlen to Vision Plus la halisa. Inch'Allah an bɛna kunnafoni di aw ma sanga ani waati coronavirus kan. Merci beaucoup et à bientôt. Vision Plus TV, votre web TV de référence. Société, économie, politique, sport, art et culture. Où que vous soyez, qui que vous soyez, Vision Plus TV vous garantit le plan de divertissement, de détente, de découverte et d'information. Vision Plus TV, la télé qui assure la visibilité. Restez connectés.